tarata ye mais kalo tile 10 ani 3 san 2025 aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu tɛnɛ don mais kalo tile 10 ani 3 san 2025 an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka audience kɛ Kuluba palais kɔnɔna ni AES ale seko ni dɔnko ministre ye ka daminɛ Mali la Burkina fɔ ka taa se Niger ma a yirala ka fɔ audience yɛrɛ kɔni kɛla kun min kama sa o de ka taa limo officiel de l'AES ka taa o gafe ko o yɛrɛ kɔni dira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ministre de transport ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka seko ale ni dɔnko o yɛrɛ kɔni ministre ka jɔyɔrɔ fa a yirala ka fɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma ta kɛnɛ kan a yɛrɛ y'a yira ka fɔ u yɛrɛ kɔni wagati min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ni limu ka ale baara ko u yɛrɛ kɔni wagati min sɔrɔ ka imu yɛrɛ kɔni baara ko o yɛrɛ kɔni ma kɛ wagati jamajan ko ga ko u yɛrɛ kɔni sela ka baara ɲuman ko o yɛrɛ kɔni kɛ a labanna min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni u yɛrɛ kɔni nana ni imu ka ale yɛrɛ kɔni sɔn ko o yira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla o fɛlaba ye o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni u seko n'u dɔnko ko o yɛrɛ kɔni yira ni limu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana saba ninnu olu yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka histoire ye fo ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni lakana ye ni jamana saba ninnu kɔnɔna na limu yɛrɛ kɔni bɛ kuma olu bɛɛ lajɛlen kan. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na kunu tɛnɛ don mais kalo tile 10 ani 2 san 2025 kɔnɔna na CNT kɛrɛnkɛrɛnnenya la Conseil national de transition olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni kumana fɛn min yɛrɛ kɔni parti politique jɛkulu maaw olu ka kunnafoniyaw ye a yirala k'a fɔ sariya min ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ parti politique maaw bolo fɛn min yɛrɛ kɔni Conseil national u bɔla ka sariya kura ko o yɛrɛ kɔni ta min kɔnɔna na a yirala k'a fɔ parti politique jɛkulu maaw ka o sariyaw o yɛrɛ kɔni lawulila. Alisa an bɛ to parti politique maaw ka kunnafoniya kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ kabini olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ni a fɔla ko o wulila fɛn min yɛrɛ kɔni u ka jɛkulu o yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ni dankari kɛlen n'o la fɔ wagati n'a a nataw la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni tununu olu yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu kun kan o hukumu de kɔnɔna na président de la jeunesse URD Abdraman Jara a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni enlevé la kunu tɛnɛ don mais kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 11 waati. An bɛ taa Segu sigiyɔrɔ Balanzan don alamisa don mais kalo tile 8 ka taa don juma don mais kalo tile 9 san 2025 dugu tila fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3 heures du matin ale waati fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilama dɔ ye minnu sugama dɔ olu bɔla ka taa bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka marikala ale poste de contrôle sɛgɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ marikala ale dondala kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pɔnbilen ni ale kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni bingani wale tigilama ninnu ye u yɛrɛ kɔni tala ka taa bingani wale ta ka ni marabolo ko fɔta sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa saba o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka tila ka maa kelen ka o jogi o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla tuguni ka Jakarta dɔ ko o yɛrɛ kɔni minɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni masurunya la maa min yɛrɛ kɔni jogila o y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni tala u ka kɛnɛya tigilamaw olu ka bolo kan fɛn min yɛrɛ kɔni marikala ale marabolo ɲɛmaaw ye ka a daminɛ u ka mɛruw la fɔ ka taa se u ka préfet yɛrɛ kɔni ma ale n'u ka gouverneur olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka u kun da yɔrɔ kɔfɔta yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka poste de contrôle o y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin bingani wale tigilama ninnu u yɛrɛ kɔni bɔla ka dantɛmɛ wale yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na ka yɔrɔ kofɔta in ka ale yɛrɛ kɔni bɛɛ cɛ ni u ka marifa baliw ye min bɔnɛna ani na fɛn min yɛrɛ kɔni marikala ale marabolo maaw ye u bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka folibila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma an bɛ ala deli ala ka bada nɛma d'u ma ka an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen alamisa don mais kalo tile 8 san 2025 a yirala k'a fɔ kaba pɛrɛn u bɔla ka cɛlaka dɔ ale ni a den sɔrɔ bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ma jan kosɛbɛ madibaya ale yɛrɛ kɔnɔna fulaw ka campement ni ale yɛrɛ kɔni bɛ bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛlaka dɔ ye ale n'a a denmuso ni olu tun bɛ fulaw ka campement kɔnɔna na ka sanji natɔla yɛrɛ kɔni to ko kaba pɛrɛn o yɛrɛ kɔni jigila ni cɛlaka ye ani a denmuso ka sababuya kɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlakan ye ale yɛrɛ kɔni kun b'a la ka baara de kɛ telefɔni na ko o yɛrɛ de kɔni kɛla kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni sababu ye fɛn min yɛrɛ kɔni u ka gendarmerie maaw ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka na sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ
k'a ɲɛsi kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan ka suturalu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ nin don kɔfɔta in ale la an bɛ ala deli badane ma ala k'a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kan an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ne kan an ta don kɔnɔ ladikan na a yirala k'a fɔ samiyɛ waati bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi telefɔni na ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye nɛgɛmafɛnw ye k'a sababuya kɛ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kaba pɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni lase buna adamadenw ma. An bɛ taa Gawo kunu tɛnɛndon bɛ kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye olu bɔla ka taa binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka dɔgɔjɔla dɔw ka mɔbili sɛgɛrɛ Gawo ale ni Burɛmu o yɛrɛ kɔni sira kan min kɛra sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni passager ninnu u y'u bolola minɛnw bɛɛ minɛ u la fɛn min u ka finiw u ka telefɔniw fɔ ka taa se u ka wariw ma a yirala k'a fɔ u bɔla ko olu bɛɛ lajɛlen minɛ na nka u ma kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ye min ye maa sɔrɔ. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya. An bɛ taa banabakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Taran ni ale bɛ Tukoroba ale commune fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa binganni wale dɔ kɛ kan ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ kari don mɛ kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na kunnafoniya olu bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye musolaka dɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ k'a den kisi ka sababuya kɛ fɛn min ye binganni wale tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa ni musolakan ye ale den ale yɛrɛ kɔni tun b'a la k'i jija walasa a bɛ se ka a den kisi cogo min na o de kɛla sababu ye ka to binganni wale tigilama ninnu u yɛrɛ kɔni bɔla ka musolakan ye ka ale faga ka tila k'a den ka o joki an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi ala ka banbagatɔ ala ka hinɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ginɛ ale imurisi min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Musa Kɔnfe ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Musa Kalabanci la a yirala k'a fɔ daba masa ka wele sela ale ma kunu tɛnɛndon mɛ kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni a ka directrice protectorale ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn Mama Isata Kamara a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni imurisi ye a yɛrɛ kɔni kun bɔla ka u kunda u ka dakaman u ka damakaniya ale yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso kan walasa a bɛ se ka taa a yɛrɛ lajɛ min kɔnɔna na ni a banna a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bana kuntagala surun dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛ sini ni ala man ka jɔn na.